wara faga i ma sigi faga ala ka to Bamakɔ mobili ka k'i sata ye cɛ o cɛ ni an tala dɔ i ma Mali faga i ma wara faga ala ka to i kana bɔ ɲinan dɔ mangaya munyita sabale o ndana ni ndunguze befana boy kulanja kandana ni ndo ni mandungu funake kifa ya dombare Kondranga nito mane muritito sadana kanito Kandani rogia do maro fana Kuna fatu indana kuna fatu marasa do na imanandana do dangana demeta fa fana ede Dozo shuka nito Dozo ya benganga ni fana to jiro ya yani lahara Nana dongo manja Nama Jengaya munyu asawali Bamakɔ tɛ bali ci yɔrɔ ye Mafia na mana dunu ni mana fie Bamakɔ ngoni ngono ne sira An fa utun tɛ taa An gɔrɔ utun tɛ taa A ka di ne ka tɔgɔ di bi denmisɛnninw ma u yɛrɛ de b'a tiɲɛna Ni ye min tanu bi sini b'a sɔrɔ o t'a ye Nka kabe b'i tan tuguni da la e n'i ta wololen don kabi b'a ekɔli la f'i ye I b'i sen da la I fa sen da ɲɔgɔn kulanja kandana ni do ma dongo fana ke dugumana mani kito ka ki sata I mana talota o ka ki sata ise mana bla jiro Bamakɔ kuno Bamaka bo jiro ka ki sababu re ni tara isuguna fana ke Bamaka bi suguna ro ka ki sababu e kandana do ni ma dongo do fana ke fana Bamakɔ mo bilikolo ndebo na ta ata muto kolo ndebo na muto ka boma sigile mo ki samaile mo Ni tora mobili kono fana ki wati wa roro fana itiki tola ka bwa kono mobili faga fo ka bi koro ikilembe ka to aro ini moko kana to nyongo mulu kandani ndo ni ma dongo fana ke imana buba bo ki bitadi shede mo fana fofo le ni ka buba ju koro buba denga na ka buba kisela Ne nando jewe nanga chetan sedi ngwa fie munde nyana mala do be sula nga do be nyana mala janjo fole mande ndo me ya marut ni janjo ro aparega ya marut travel teso cheu do dara wonya kanila Mwana se kwasu Nangana nunje dofie Roba ma donzori suba Kaka ngonge wale tobiri Kanyani na mbamba wale kafudi Kandana nunje dofie fana no kasrima jawe baroro jale no se jawe ja nani kana ni nunje
go fie jagte vani dundu larowe chata sura sagwana bomba wala ka sagwana sibiri nangandana donje udo go fie kalabanga ya bomba wala ka simbo dundu teso kurega serudaro simana masa kurega seru dozo ya chiri lara ni tungara jira abe tia fiyama imana ke malagara abe kuma yana se tati nege kuruba ba ma wala ga mundo so risuma jajagoro bele la ngulo teso se jajagoro kebla ke yangonga wala ka kebla fagoro bele se ano nesira Safi Dana dunje manja Mafia dana ni dunje manja dana domba tebe Naga isa sangare wele amu dana bamba no wele kambulo Alega kurega siru chansa longele mbese dala siwata Kuya blasu muno akaisi Don't yanda Adu zimana Don't Manamuni venga mandala noma Balagi ma fondala noma da Ya muy mandala ngama Kala sabagala ndala noma fwa Balagala njigi ndala noma Doba kunde kola nwachila alo